kan halisa an filɛ nin ka kɛnɛ mandi de sanfɛ kɛnɛ min n'an b'a wele yɛlɛ waati an y'o de fɔ yɛlɛ kɔni o tɛ kɛ aw nege a taa ɲɛ an ka ni émission dumanba in bɛ yan ba forokiya dɔ kɔni bɛ yan nɔ ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn mɔgɔ min ye nin ka forokiya in k'a la wa a bɛ yɛlɛla fiɲɛ fɛ dɔrɔn on dirait ko mɔgɔ min yɛlɛ furanin ta ka na yan nɔ fone o tuma tan do ayi ala sa mais ne bi i ma jam ne nyang tulu ka sima non i yɛrɛ mana di i kɔni b'a dɔn tɛ fantan fini ne la donc i bɛ ka waso waso dɔɔni dɛ kana tunga jigin ka taa changer ka sɔrɔ ka na ti changer kɛ ala kama ko do ok problème dala ka fi ma tɔnɔ dɔgɔ kɔrɔ non i b'a fɔ ne ma ko tɔnɔ oui et puis en tela ka sigi bi ko mɔgɔ ma i bɛ hakɛ to i b'an ka plateau de sanfɛ koyi bi kunna da dɛ non je suis chef de famille là waso dɔɔni ani yɛrɛ ira dɔɔni ok i b'i tɔgɔ di jamu fɔ an ye bon ne tɔgɔ à l'état civil Jean-Pierre Kamaté communément connu sur le nom Sanbobo mais i tun ye comédien tɔgɔ fana fɔ n ɲɛna i bɛ se ka segin o kan Sanbobo o de ye nin comédien tɔgɔ ye mais ne tɔgɔ yɛrɛ Jean-Pierre Kamaté donc e b'i tɔgɔ fɔ ne tantɔ kuma ne y'a fɛ ko n bɛna boli ne tɔgɔ ye de yan malien zone barisa i ye tɔgɔ fɔlɔ min danna o y'o sɔn n nana ni création wɛrɛ ye tu vois wala ne mago tɛ tɔgɔ la kayi ne yɛrɛ tɛ tɔgɔ in fɛ yɛrɛ barika bɛ ne tɔgɔ ka di ne ok ko Sanbobo de yan Sanbobo munna i ye Sanbobo da i yɛrɛ la bon ne ye sanga yɛrɛ de y'an aimé n fa bɛ yen n ba bɛ yen donc n y'a ta k'a dan yɛrɛ la ko Sanbobo et grâce à mon frère Fato VIP donc ale fana ka soutien dɔ y'a to tɔgɔ yɛrɛ sina ka na direct la depuis denmisɛnninw b'a fɔ bɔbɔkɛ donc a ko nana ten cogo la fo ka na kɛ n yɛrɛ y'a dan yɛrɛ la siɲɛ kelen ko Sanbobo donc ne fana b'i wele bi ko Sanbobo voilà i m'a fɔ ma i yɛrɛ an bɛ taa ni ye san ka taa ne san ɲɔdɔrɔ bi an bɛ ɲɔdɔrɔ dɔ di ma i b'o min ne taa dɛ mais n t'o min an ka taa san ok Sanbobo kan jumɛn b'i la kan foyi tɛ baasi t'i la baasi foyi tɛ d'accord an bɛ fɛ ka ɲininkali damadɔni tɛngu i la n'a tɛ k'i ma baasi a tɛ kɛ ma baasi ye Sanbobo yalima nin ye e yɛrɛ san joli nin baara in kɔnɔna na bon n bɛ se k'a fɔ ne ye baara in daminɛ a bɛ san damadamani bɔ barisa n'i mana san kelen san fila san saba sɔrɔ baara min na i b'a dɔn i ye dɔ ko la fɔlɔ voilà ne bɛ baara in na depuis 2018 voilà n fana bɛ ngɔlɔ ka ne ye dɔɔni quoi awɔ n fana bɛ comporter i fana ka kɔrɔ de minnu ye i b'i waso olu ɲɛna ainsi a bɛ ten don ok d'accord problème i waso u bɛ n'i ci a kɛ hali n t'a fɔ ko n b'i dɔn e delila ka bɔbɔ kunkolo datɔ ye duguma i tɛ sabali o tɛ kɛ quoi ayi non jamais ok d'accord Sanbobo yalima e donna baara in kɔnɔ i yɛrɛ ye faamuyali jumɛn de sɔrɔ a kɔnɔna na i muru yɛrɛ tagabolo bɛ cogo di bi an filɛ nin ye yɔrɔ min na bon ne donnen muru la ne ye ko caman y'a kɔnɔ ko baden a ka ca a sɛgɛn ka ca i n'a fɔ avantage b'a la cogo min na bon i n'a fɔ i yɛrɛ b'a dɔn cogo min na gɛlɛya bɛ fɛn fɛn la nɔgɔya b'a la n'i ma gɛlɛya i tɛ se ka nɔgɔya ye donc an ye sɛgɛn caman k'a ko la alhamdulilayi bi na hali sisan an b'a ko kan ni kɔrɔkɛw ni dɔgɔw an bɛ ɲɔgɔn kan fɔ fɛn bɛɛ et tout donc ne kɔni bolo ne ma basi bɛrɛ y'a la quoi a ne mu d'accord mais Sanbobo mɔgɔw bɛ to ka fɔ baara in ma ko mɔgɔ lankolon baara don e yɛrɛ bɛ se ka kuma jumɛn fɔ pour que mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ baara in tagabolo la bon ne bolo comédie tɛ mɔgɔ lankolon baara ye mɔgɔ minnu b'a kɛ i bɛ taa sɔrɔ olu de b'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye sinon depuis ne y'a daminɛ non kuma dɔ la ne ni dɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ o bɛ sina k'i sigi dɔrɔn cɛ n ka cɛ a fɔ ne ye yɛlɛkonikɛla ye dɛ non ko ne tɛ yɛlɛkonikɛla ye dɛ moi je suis comédien ne bɛ n waso na je vis de mon art et je suis le maître de mon art aussi awɔ fan bɛɛ fɛ cɛ ne ko e lycée kɛ non on ma lycée kɛ j'ai fait le professionnel CFTK filo ka di e ye trop même hali i je tɔgɔ yɛrɛ b'o yɛrɛ gouvernement ye fili ka taa yɔrɔ wɛrɛ sinon lycée de kun ka di ye non gouvernement ye fili ka taa u ye fili ka taa yɔrɔ dɔ in na cɛntiran yɛrɛ sɔrɔ science la ka sɔrɔ lettre de kun ka di ala i ma ya ok d'accord donc n sera a canal ko bɛ ten de quoi ne mo donc mɔgɔ dɔw bɛ yen yɛrɛ i bɛ t'i sigi dɔrɔn u bɛ sina k'a fɔ bon n ka cɛ ala i ka yɛlɛko dɔ kan yɛrɛ yɛlɛko an na yɛlɛ dɛ i m'a fɔ ma bon ne bolo o fɛn tɛ quoi ka yala k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ lankolonkolonba ye fini pipara dun l'art n'est pas comme ça un artiste doit conseiller
artiste yɛrɛ e yɛrɛ de kan ka mɔgɔw conseiller ni mɔgɔ ma ni ye e yɛrɛ ye ladiri ye mais n'a fɔra e yɛrɛ bɛ bɔ ka t'i ta kɛ manamana ko ni manamana yala i bɛ comédien dɔ ka samara yɛrɛ ye a tɛ se ka lajɛ quoi en un mot i kan ka sanuya a bɛ sanuya demander ça demande de l'intelligence aussi mais ni fɛn tɛ kunkolo la a kuma ka gɛlɛn funɛ e yɛrɛ filɛ nin i bɛ réfléchir trop o tɛ tiɲɛ l'art demande la réflexion ouais i yɛrɛ sigilen bɛ ka ne dabali bɛ mais c'est impressionnant ne yɛrɛ de bɛ mɔgɔ dabali ban ok d'accord san bɔbɔ mais o tuma ni mɔgɔw y'a f'i ma ko yɛlɛkɔni ko la o a bɛ mun de k'e la non man di ne tɛ yɛlɛkɔni kɛlɛ moi je suis comédien artiste comédien ne tɛ yɛlɛkɔni kɛlɛ fiɲɛ dɔn ne tɛ yɛlɛkɔni kɛlɛ yɛlɛkɔni kɛla yafa masa comédien mais taa dɛ i delila mais e yɛrɛ hakili la o humour ni comédien un humoriste ani un comédien différence ni jumɛn m'u ni ɲɔgɔn cɛ un humoriste et un comédien bon mon ni différence a bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn kuma caman a bɛ comédien caman sɛgɛn dɔw bɛ u t'u ta fan dɔn i m'a faamu vidéo comédien bɛ i n'a fɔ comédien bɛ i n'a fɔ humoriste bɛ humoriste c'est quelqu'un ale b'i jɔ de ka jama layɛlɛ k'i jɔ dɔrɔn face à face ka jama layɛlɛ ni kumakan dɔ ye bon un comédien ale bɛ fɛn dɔ de kɛ i n'a fɔ pièce dɔw ka mɔgɔw layɛlɛ donc kelen tɛ quoi u cɛ ka jan ɲɔgɔn na humoriste ni comédien kelen tɛ ne yɛrɛ filɛ tafa jufan tɛ ne la yɛrɛ ne tu tɛ yɛrɛ de i b'a fɔ wa ne tu tɛ yɛrɛ de ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ côté kelen min na hali don concours dɔw tun bɛ yen n taara n tɔgɔ sɛbɛn o la humour la n tɛ humour dɔw ye éliminé ka bɔ a la oui éliminé ka bɔ a la n ka cɛ barisa je suis pas humoriste je suis comédien en un mot donc n bɛ se sketch ninnu ni fɛn ninnu la mais n bɛ fɛ ka améliorer halisa a fila b'a la comédien humoriste donc o de ye n ka play en un mot d'accord parce que an y'a jateminɛ kɛ humour fana fanga bɛ ka bonya an ka jamana kɔnɔ kojugu voilà bon e yɛrɛ san bɔbɔ e ye mun de faamuya kunu mɔgɔw ka comédie tagabolo ni an sisan denmisɛnninw ka comédie tagabolo la funɛ ɲininkali t'o la o cɛ ka jan pewu ko jɛgɛjɛra ni baji a kɛlen ko milimo ɲuman falen o dɔrɔn ni avion a banna papa a cɛ ka jan toro fɔlɔ cɛtiri ninnu sa a bɛ mɔgɔ conseiller toro an fa ninnu madu wɔlɔ ninnu tonton gimba ninnu kɛrɛfa fatɔ ninnu u ka can toro n'i y'u ka pièces ta k'a lajɛ c'est trop cool quoi en un mot n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ mɔgɔ conseiller a bɛ mɔgɔ la éveiller i b'a lajɛ i tɛ gêné i tɛ nɛni sɔrɔ a kɔnɔ i tɛ foyi sɔrɔ a kɔnɔ mais bi génération kɔnɔ funɛ c'est pas que ka mɔgɔ dɔgɔya dɛ aw tulo bɛ na aw ɲɛ bɛ na n b'a fɔ a ye dɛ aw comédien ninnu aw mana wuli aw bɛ kuma kirikaraw fɔ vraiment a man di ne an ka tiɲɛ fɔ an bɛ nɛni minnu kɛ sketchiw la vidéo la an k'a dabila un comédien c'est quelqu'un qui conseille n'a ma ɲa k'an tɛ conseil di an kana na génération tɔw kun cɛ bi bi na ni comédien ka sketch ta k'a lajɛ nɛni de ka ca kɔnɔ toro funɛ a ka ca nɛni ka ca bon fɔlɔ olu kun tɛ sensibilisation dɔrɔn de kun bɛ an bɛ mɔgɔw la sensibiliser fɛn bɛɛ i m'a faamu donc ne bolo il faut qu'on change de mentalité n'an ye mentalité changer on ira plus loin o diyara n ye ne yɛrɛ bɛna tigi fɛ i ka to ka ne kalan ou bien diɲɛ kalan don d'accord san bɔbɔ naam e yɛrɛ bɛ se ka mun de conseil di humoriste minnu bɛ nɛni kɛ vidéo la ka conseil jumɛn de d'u ma pour que u bɛ se ka nɛni ninnu dabila yɛlɛma bɛ se ka don ko la funa i ka nin kuma in diyara n ye toro a mɛnna an bɛ ka nin kuma in fɔ yɔrɔ ɲini tɛ k'a fɔ yɔrɔ sɔrɔ n b'a fɔ bi humoriste minnu ka baara ye nɛni ye ne bolo wagati sera ko an ka yɛlɛma don ko la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ sisan funɛ e ye comédien ne ye comédien e ye ne kɔrɔ ye e bɛ domaine kɔnɔ e b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan ne bɛ se ka gɛrɛ la a funɛ j'ai ce genre de sketch bon nin b'a kɔnɔ nin b'a kɔnɔ ne b'a f'i ye i b'a dresser ka di ne ma ni nɛni b'a kɔnɔ i b'a bɔ a kɔnɔ o tɛ tiɲɛ ye voilà donc ne bolo an ka gɛrɛ an kɔrɔ la minnu b'a dɔn ni min mana tɔgɔ fitinin sɔrɔ dɔrɔn o b'i gɔliwaga ni min mana tɔgɔ fitinin sɔrɔ o b'i gɔliwaga o tɛ quoi i m'a faamu a tɛ dun quoi i mana tɔgɔ sɔrɔ cogo cogo a bili kunna mɔgɔ de ye fɛn bɛɛ dɛ i ka faniw de ye fɛn bɛɛ wa olu de bɛ kɛ fɛn bɛɛ n'u ko k'u b'i la bi u b'i la bi yɔrɔnin kelen a tɛ gɛlɛya et je profite de l'occasion pour faire un coucou à mes fans voilà fanu k'aw ka foli belebeleba bɛ yan dɛ san bɔbɔ bɛ ka aw fo k'o tulo b'i la o tɛ yan o ɲɛ b'i la fana n'olu tɛ kɛ an tɛ kɛ fosi ye olu de tɛ sɛgɛn an lajɛli n'an lamɛnliw la an b'u fo k'u barikada voilà san bɔbɔ oui funɛ halisa an tɛ sɛgɛn n bɛ fɛ k'i ɲininka e bɛ don baara in kɔnɔ yalima
i sera jɔn ne ma jɔn yɛrɛ y'a to baara in jari ye n'i donna a kɔnɔ fure cɛ ni barika bɛ question na dɛ bon o mɔgɔ ka ca a mɔgɔ ka ca et je me suis inspiré du vieux feu l'accident. Voilà, l'accident. Donc, amina. Donc, lui, c'est mon idole. Ale kun ko ka di ye toro mbala télé la abe mɔgɔ jaabi cogo min na. Donc, n bɛ taa sketch kɛ yɔrɔ la, n bɛ mɔgɔw ye ka sketch kɛ fɛn bɛɛ. Mais a ma jigin n kunna don kelen k'a kɛ quoi. Mais i n'a fɔ n y'a fɔ i cogo la, moi je suis le maître de mon art. Voilà. Donc, n sigilen tora don dɔ la dɔrɔn a jiginna n kunna. N ko i jɔ n ka taa n cousin fɛ Fato VIP Sirakɔrɔ. Donc je me suis déplacé n taara ale fɛ yen. Donc n taara sɔrɔ o bɛ sketch monter la. N b'a fɔ n ko cɛ aw kɔni fɛn n ko c'est trop bizarre hein. Cɛ a bɛ kulusiba dɔɔni fɛn dɔɔni na cɛ n ko an degelen tɛ nɔ a ko non ko aujourd'hui k'i bɛna filmer quoi. Ne ko ah bon ko awɔ. Donc ne ma kuma a ye téléphone di ne ma ne y'o filmer fɛn bɛɛ an tilalen an taara video montage ni fɛn bɛɛ kɛ. Donc a ko ne ma ko ale ye ne ye cogo min na ko baara in bɛ ne minɛ quoi. Non ko n tɛ ne minɛ n b'a fɔ ma a ye ne bila ka test dɔ kɛ ko ne ka bɔbɔkɛ la i n'a fɔ bɔbɔ ladege quoi. Donc j'ai fait ce genre de test dɔrɔn a diyara a ye a ko non n ka cɛ à partir d'aujourd'hui n b'i bolo don ko in na quoi. n fa dɔn ko nin tɛ ne ka plaie yɛrɛ a man di ne cɛ n'an bɛɛ kɛra mɔgɔlankolon ye jamana kɔnɔ jamana tɛ jɔ dɛ a ko non ko petit voilà cɛ fo dɔw ka kɛ gouvernement kɔnɔ dɛ sinon an bɛɛ kɛra mɔgɔlamɔgɔ a man ɲi dɛ. Donc o sen fɛ donc n y'a essayé donc a ye don u ka groupe bɛ yen donc n nana don groupe kɔnɔ donc ne yɛrɛ nana évoluer fo ka na se bi ma j'ai fréquenté n ye yɔrɔ caman kɛ i m'a fɔ ma an ye yɛlɛbugu yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc i m'a fɔ ma a ko bɛ ten quoi. Bon bibi na e tɛ yɛlɛbugu la bilen. Non ne t'a la bilen. Mais i bɛ troupe jumɛn na. Bon n tɛ troupe la je m'a fɔ n ko ni tout terrain de n bɛ fan bɛɛ de. Ok, ala k'a ɲɛ k'a d'a ma. Ami. I bɛ baara min na i k'a bila kɔrɔ i kana bila bana ye. Ami. An b'o de deli masa Aramani fɛ. Ala ka nɔgɔya. Ala k'i yɛlɛ sanfɛ. Ami. Ok. San bɔbɔ. Oui funɛ. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina. An bɛ foli di an ka faniw ma. Mais mɔgɔw mago bɛ humour de la. Humour. Funɛ ne yɛrɛ ɲinɛna tɛ humour ya. I yɛrɛ ɲɛna yo. Ne yɛrɛ b'i lajɛ ka yɛlɛ dɔrɔn. Cɛ an ye san bɔ de an ka ko foyi man gɛrɛ. Mais i b'a kalama sinankunya man di ka bɔbɔ ni fulaw bɔ. Bɔbɔ ni fulaw ka di ne trop. U ka sinankunya quoi non c'est i m'a fɔ ma nɔgɔ t'a la quoi. Bɔbɔkɛ dɔ de b'an ka yɔrɔ la ko bɔbɔkɛ Yaku. Don dɔ la dɔrɔn a y'a ka chaise ta ka bɔ k'a sigi kuru kɔnɔ k'a bɛ fiɲɛ sama. Donc fulakɛ dɔ de filɛ nin ye ka bɔ nord la ka na bɔbɔkɛ fɛ yen. Tilegan dere fɛ a nana se an tile bɔbɔkɛ kɔrɔ baasi t'i la ala kana baasi k'i la ne tɔgɔ fulakɛ Amadi ne filɛ ka bɔ fo Sahel kungo de kɔnɔ rebelle y'a essayer k'u bɛ bombe de baranser an ka duba la bon y'a sɔrɔ ne sigilen bɛ bo kɛ mana kunna ko n bɛ bo kɛ donc u ye bombe ni bila ka na ne ma dɔ wɛrɛ kɛ ne sina ka wuli ka bɔ bo mana kunna dɔrɔn ka bombe ta k'a dan kɔ la bon filɛ ka ne gɛn ten sa fo ne filɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ donc ne t'a dɔn an b'a ko kɛ cogo min na sa nin bɛ se ka siyɔrɔ sɔrɔ i bolo bɔbɔkɛ cɛ bɔbɔ ne yɛrɛ fa ye bɔbɔ ne ba ye bɔbɔ mais bɔbɔ laloma ka ca dɛ ba o fɔlen bɔbɔkɛ ya bɔbɔkɛ n denkɛ furakɛ baasi foyi t'a la n'i ko siyɔrɔ ko kɔni siyɔrɔ bɛ ne fɛ yen fɛn bɛɛ a ye siyɔrɔ d'a ma donc dugu jɛra sisan donc fulakɛ a ye tapi di fulakɛ ma a ka fajiri seli fulakɛ ye fajiri seli fulakɛ tilalen fajiri seli la sa a wulila a ye tasale ta ko fulakɛ ma ko fulakɛ ka hɔ tasale la fulakɛ n denkɛ bɔbɔkɛ n bɛ mun kɛ tasale la a ko furakɛ sɔgɔmada na e m'a fɔ ne ye ko e bɔra k'i to bo de kunna wa o de y'a to n ye tasare d'i ma i k'a da i ma bo min laban i k'a tɔ laban fulakɛ sina ka dimi ten walayi n denkɛ n'i y'a mɛn i bɛ dumuni kɛ o y'a ye fɛn b'i kɔnɔ de fɛn t'i kɔnɔ i bɛ se ka bo kɛ cogo di bɔbɔkɛ ko n denkɛ furakɛ o ye tiɲɛ donc a ye dumuni ta k'a di fulakɛ ma fulakɛ lɔgɔma ɲɛ kelen ta ka lɔgɔma ɲɛ fila ta lɔgɔma ɲɛ sabanan dɔrɔn fulakɛ ko n denkɛ bɔbɔkɛ o tuma na misi wɛrɛ de b'i fɛ wa cɛ n bolo don o don bɛ bɔ ni sogo ye bɔbɔkɛ sina k'i jɔ n denkɛ furakɛ misi wɛrɛ tɛ ne fɛ yen koyi sɔgɔmaden na ne ka wurumuso de jiginna a den dɔ tun bɛ yen o man kɛnɛ n'o fɔra k'i k'o kɛ tenara o de n'a ye timiya ta ten non bɔbɔ ni fulaw ka di trop. Donc a bɛ fulakɛ yɛrɛ
kono sa non e misi sogo duma ma ale mo barsa ale bolo do da be bolo sogo ja che we fe nga kono ok d'accord merci Sambobo merci Amburaka Sambobo la manière fo yele o kon tege aw negele atangi émission mandibia yele wati malikuna foli.tv aw kana nyina ko abonner de anga chaîne YouTube la chaque lundi émission na lebebla à partir de 18h voilà Sambobo oui voilà fone ame fega afo iga foli belebele badi kanu magawma ani kala deligan chamanti imorisuma surtout inyogonaw ani minu fana bi ouais fone yani nga kuma fo me mfafo kan bafo nga producteur belebele ba no sampuro male fo ka fo la sa ore mali kuna fon TV ma merci no ajila jale no ko bara al sa wala ko bolo me ko ami ne be mi fo imursu alisa anga sabali anga bolo di no ma anga bene no tin quoi ima fama ni koko perna basa be do afere wala donc nanti ka be ne ta do amina be yoro mina ko ima fama malien taka artiste fa nemo malien taka artiste valoriser malela ibe ini dobe ben circulation na aba yere na fati do yere kasoro fune awileso ado kaya soro aboto concours do la donc en to circulation la on me caméra cachée de quoi donc en terige do be go ali yele ko donc ay jo fe la dro ayara ka wuli ka fambege manga abuga nene uni fonge ay to la dro police ke don na ka klibo ara klibo motola ali wo mo ngara ni be ka klibo ako no ke be ka mingene ke be fe go fambe yele won ke ora ali wo no kale te yele won ke la re kale comédien ako no ko ali be ka mi fo ko ali afla fo kale ali pochisa ali wo no ko cheta ako te comédien o fodra ali kodu ali masiga kuma ble donc chembe ali do mais akumigi yeregi na fata do donc même fo soyons vigilants angan ko ke chugo do angan ko ke yoro do ame kuma yoro mina anga yoro do abi kuna ko mo do tissu kasoro ubi ye fambe fe donc monsieur ko fo mali artiste be a chemana musuma rapperu bala ina fo comédien mala voilà d'accord ok anga émission sira kunche roma Sambo okay. Oui. Aklina jume soro malikuna foli moko gani plateau ina. Non, avant plateau c'est formidable. Okay. C'est formidable, fantastique. Il m'a fait moi depuis nana numéro te ka kotige yellow te ka kotige. Il m'a fait moi. Kana ni photo te yaki rombo raso. Non, ay fune ne mo jama ere. Je fana ka to wi ne re. Ah ouais. Ko ni o ba fere ma Sénégal ko rouge. Ay de otine ifunda. Otine non ay c'est formidable. Al sala ko bulu me ko barla. O be mi na la fa la ka no. Ala ka ni fe on ke soro fe. Ka soro fe on ni fe. Je fana chokoro bare. Awo. ala ko kisi furandaka bono toroma che furandaka bono nmaine papa ya no ala kisulu toroma uluma mi ala ga domne wala dintu yanga émission bi émission kana nyina chaque lundi alisa to bi ko fe kanale bye bye